TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunnafoni dantigɛla karidon février kalo tile 15 san 2026 Kayini Diboli ni ɲɔgɔn cɛ finitigi tabaw ye tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn dɔw kan min bɛ tali kɛ drogue biriki 151 kan baara in kɛra lakana opération min bɛ n'a bɛ wele opération Kokajɛ o hukumu kɔnɔna la min segira sen kan Kayi polisi ka ɲɛmaaba fɛ walasa ka maaw n'u bolofɛnw lakana jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele cadre de concertation régionale des jeunes o ye ɲɔgɔn ye dɔ sigi sen kan tɛnɛndon février kalo tile 16 san 2026 min bɛ tali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka san tɛmɛnen baaraw kan jɔnjɔn min bɛ n'a bɛ di baarakɛla cɛsirilenw ma san o san n'a tɔgɔ ye Sigidor o tako 6nan baaraw ɲɛnamayara Carrefour des jeunes kɔnɔna na Kayi marabolo ɲɛmaa ka nɔrɔbila ka ɲɛmaya kɔnɔna na colonel Adama Bamba hakilina jiginna maa cɛsirilen 12 de garisɛgɛ donna ni jɔnjɔn in na kunnafoni kuncɛla Bamakɔ sugu min bɛ ni a bɛ wele Sugunikura karidon février kalo tile 15 san 2026 nɛgɛ kaɲa 23 waati la tasuma mɛnɛna Sugunikura in na ka feerekɛlaw bololaminɛw bɛɛ lajɛlen jeni nka maa ni ma to a la an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn kasara ma nin kunnafoni damadɔ de bɛ dansigi an ka bi don kibaru la minnu kamanina kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ